An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nasarasan kalo 9 na septembre kalo don Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛra kalo min kɔnɔ na bi o tile 27 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye dumama kɔnɔ ye an b'a lɔn k'a fɔ jate la bi kɔni ko kɔni i ka dɔn k'a fɔ a kalo tile 30 ye kosɛbɛ k'a ɲinina kosɔn kɛ kalo ɲinina kunungo fantan naani bɛlɛ ile fɛ jaguluba min sigilen bɛ kaloko kama u ko kunnafoni ma sɔrɔ ka kalo kunnafoni kɔni di o b'a yira k'a fɔ kalo kɔni a bɛ dafa de bi ye tile 30 ye sini araba o bɛ kɛ kalo n'o ye mawuludu kalo ye o tile fɔlɔ ye an bɛ kalo min kɔnɔ na farafin kalo ale jate la san kalo filanan don o tile 30 coyi hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka o ladan k'a fɔ Mali ministre ɲɛma ale min taara kɛrɛnkɛrɛnnenya diɲɛ tɔnba ka lajɛrɛ kɛnɛ kan ko ale kan ka segin bi o labɛnw bɛ senna bi fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ k'ale tun bɛ kunnafoniw ɲɛfɔli k'o la ministre ɲɛma kelen n'i y'a sɔrɔ colonel Abdoulaye Mayiga ale taalen lajɛrɛ in kɔfɛ ani maliden minnu bɛ an'olu ye ɲɔgɔn ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi lakanabaliya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko kɔlɔdukaw fɛ yen ko wulikɛjɔ kɛba n'o ye jariwala tigilamaw ye k'u tɛmɛna yen fɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la lasɔn boloya n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ min an ka ministre ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga n'ale bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la kunnafoniw na an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko lafiya kɔni k'o sabatira kosɛbɛ ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ masɔrɔmaw ka kuma ye ko a ti mɛn i ka dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ko maaw bɛna ye a ɲanguma se hali bi k'i ka dɔn min ye kɛnɛya tigilamaw ye olu de y'a yira k'a fɔ k'a ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ ka se k'o kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a bolo ka waati fɔlen de bolo nɔ tɛ an bɛ don min na ko bi ko maa bɛ se k'a fɔ n'i y'a ye bi i b'a ye k'a fɔ foyi kelen kɔni tɛ yen k'o bɛ se ka maa siran ka ɲɛsan ma k'a fari kɔni o jɔnnen don kosɛbɛ yarabi la kuma min bɛ sen na ala ka kɛ ten a yirala k'a fɔ fasoden fanba bɛɛ lajɛlen kɔni hali bi sigi kelen bɛ k'a ma kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ min bɛ yen ala ka kunjɛ yɛrɛ ni baden na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Mali ministre ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya ale nɔna bila colonel Abdoulaye Mayiga ale taara lajɛrɛba min kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ bi yɛrɛ sigi kelen bɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 waatiw la k'ale tun bɛ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ labɛn na bi k'a sɔrɔ kɛ k'a taara kuma min fɔ ko a taara faso ka kuma de fɔ a taara kuma min fɔ ko a taara kunnawolo kɛnɛ de kan ko ka taa Mali kunnawolo maa caman ka fɔ la wa ni ala sɔnna ma bi e ka dɔn faso kɔnɔna na yirala k'a fɔ k'a bɛna bi nɛgɛ kanɲɛ 14 kɔni e ka dɔn sanakɔnɔ jiginnikɛ min tɔgɔ dalen bɛ Moribo la kabini sɔgɔmada in na ka ban labɛnw bɛ kɛ maa caman fɛ ni k'u kunda yen nka an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka nana ɲuman ye ka n'an bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen a yirala k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔlɔdukaw fɛ yen ko wulikɛjɔ kɛbaw k'u tɛmɛna yen fɛ k'o wulikɛjɔ kɔni sen fɛ k'u ye ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma ka taa marifa ci ye k'a kɛra so ye kunnafoniw na i ka dɔn ka dodolaka minnu olu kɔni wulanka kunnafoni i ka dɔn k'a fɔ k'a kɔni ko gɛlɛya donna kɔnɔna na k'u ye maa dɔ kɔni bɔnɛ nin na kunnafoni minnu mana bɔ a la kɔfɛ an bɛn'o tɔbalile piratika dɔn maa caman ka fɔla ye ko i ka dɔn jariwala tigilama ninnu kɔni k'u kɔni u kibaru de bɛ tunu dɔɔni sango de sen fɛ k'u bɛ tunu dɔɔni n'o tɛ k'a fɔ k'u kɔni taara k'i ka dɔn k'u ma taa dɛ k'u bɛ ye sanga ni waati bɛɛ ko an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn wulikɛjɔ hali bi ka se k'o ɲɛsin an ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana in kɔnɔna na basigi lafiya kama ala k'o sabati n'an bɔra yen an tun ye kunnafoni d'a ma dɔ ka fara tɛmɛnen na bugunikaw fɛ yen k'aw ladɔn k'a fɔ buguni kiribulon ka sanga ni sanso marabolo kɔnɔna na maaw ka sira ye ko forêt classée dɔ tun bɛ yen siniwaw kun kɛlen bɛ k'a kɛ e ka dɔn a ka d'u ye cogo min na u b'a kɛ ten a kelen b'u fɛ tigi tɛ fali su la suruba tɛ sira la ɲɛ u kɔni kun kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin o yɔrɔ in ma kosɛbɛ nka ko kiiri tigilamaw bugunikaw fɛ bi olu kɔni ye wulikɛjɔ balajɛlen kɔni kɛ ka ɲɛsin ma siniwa ma 28 k'u minɛ k'u kɛ kasoladen ye u ka su in bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye beka ye mɛmɛ ta an b'a lɔn k'a fɔ u tun b'ale ka bolo kan nka yɛrɛ k'a fɔ dɔgɔfana tɛmɛnen na wulikɛjɔ kɔni kɛra siniwa ninnu fɛ ɲagilibere min n'i y'a sɔrɔ o dar'u kunna $200,000 kɛ o balajɛlen de kɛra ɲagili ye u ye min sara bugunikaw fɛ kiiri tigilamaw ye min bɛ taa faso ka wagade kɔnɔ k'o kɛra so bolo bɔra siniwa jamanaden 28 kan na nka hali bi ko wulikɛjɔ in kɔni a bɛ sen na min ye kiiri tigilamaw ye maa caman ka fɔ la sanso bi k'olu nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ sanko bi buguni n'i ye kiiri tigilamaw ka kɛta lajɛ
kɛrɛnkɛrɛn juge min y'a sɔrɔ juge d'instruction ye n'o ye Bega ye Mɛmɛ ta ye k'a bɛ wulikajɔ la bi faso kɔnɔna na ko yuruguyurugu o kɔni k'o tɛ ale ka kɛta ye wa fɛn fɛn bɛ bi sariya fɛn o fɛn ko de bɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ o baara minnu bɛ sen na ala ka bɛɛ lajɛlen bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen minisiri ɲɛma talen kɔfɛ lajɛrɛ in na o kɔfɛ ani maliden minnu bɛ yan n'olu ye ɲɔgɔn ye n'i y'a sɔrɔ colonel Abdoulaye Mayiga ye kuma min fɔ a ye o filɛ. An balima minnu bɛ yan an ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye bonya mun k'an ye n'o ye kunbɛli ye an taatɔ Assemblée générale des Nations Unies la n'an segintɔ ani ɲɔgɔn ye in na an t'aw sara sɔrɔ ala k'aw sara an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la colonel Assimi Goïta n'o an ka transition ɲɛmɔgɔ ye ani ni ministre minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ ani gouvernement baarakɛla bɛɛ ani mɔgɔ bɛ n ka délégation na ni yɛrɛ tɔgɔ la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an jigi dalen bɛ an ka diaspora kan kosɛbɛ an tɛ différence don malien minnu bɛ kɔnɔna la ni malien minnu bɛ kɔfɛ an bolo an bɛɛ ka kan an bɛɛ ye malien mais an b'a dɔn fana malien minnu bɛ kɔfɛ baara wɛrɛ b'olu bolo n'o ye ka Mali drapeau kɔrɔta parce que mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ b'aw la mun t'an yɛrɛ ɲɛ ye an b'a dɔn fana jamana hami b'aw la kosɛbɛ mais an bɛ baara min na nin ye a baara ma nɔgɔn il faut san 30 san 40 cɛ problème farali ɲɔgɔn kan o kɔrɔ tɛ k'a fɔ san 30 san 40 kɔnɔna la fɛn fɛn kɛra k'o man ɲi mais n'a jateminɛ tiɲɛni baraka bonyana ni ɲuman ye o de y'a to an bɛ transition na bi na solution kelen b'a la pour k'an ka fura sɔrɔ ni problème bɛɛ la o ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de la an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko pour que gouvernement yɛrɛ ka baara ka taa ɲɛ faut impérativement k'an ni jamanadenw ka kɛ f'an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc vraiment baara wɛrɛ t'an na o ye laɲini fɛn fɛn b'a bolo ka fura sɔrɔ o la ni ala sɔnna a ma laɲini caman kofɔra yan n'o ye nina ko ni passeport ko ni ani jamana yɛrɛ kɔnɔna la mara bɛ se ka ɲɛ cogo min na n'a ye nina ko jateminɛ cɛ baara mun don a baara bɛ sen na ni ala sɔnna a ma hali bi ka se ka nina ko nɔgɔya an ka jamanadenw bɛɛ bolo mais an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ bɔ nina la bi parce que diɲɛ évolution de nina ye dugu dɔw bɛ yen ni Amérique yɛrɛ ta ni passeport biométrique t'i bolo olu yɛrɛ tɛ visa d'i ma donc kɔrɔ bi na diɲɛ sariya yɛrɛ mun ye passeport biométrique ko ye bon mun b'a to Mali passeport bɛ kɛ biométrique ye o ye nina ye o nina nafa wɛrɛ b'a la an ka dugu sɛbɛnko k'o sécuriser ka ɲɛ parce que an bɛɛ miiri b'a la san dɔ b'a la Mali passeport kun kelen ko i tun b'a sɔrɔ fan bɛɛ fɛ mɔgɔw tun bɛ bɔ fan wɛrɛ k'a ta mais bi min ala barika la je crois que ma caman bɔr'o la mun ye caman bɔ la o ye nina ko ye degun fɛn fɛn minnu b'aw kan nina ko la ni ala sɔnna ma caman bɛna bɔ la parce que an bɛ baara dɔw kan mun b'a to nina sɔrɔli bɛ se ka teliya a sɔrɔli fana bɛ se ka nɔgɔya mun ye lakana fanfɛla ye je crois que bɛɛ b'a dɔn ka fɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ o de ka cɛsiri la an ka sarasiw bɛ baara mun na parce que tant que lakana sabatilen tɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛn fɛn ɲini na n'o ye dɔ fara sɔrɔ kan ou bien ka sɛnɛ yiriwa o bɛɛ bɛna gɛlɛya donc fo lakana de ka sabati fɔlɔ gouvernement ka baarakɛminɛn dɔ bɛ yen n'an b'o wele ko PAG le programme d'action gouvernementale n'a jateminɛ o point fɔlɔ yɛrɛ ye ka lakana sabati ka ɲɛ jamana bɛɛ kan mais nin baara kɔnɔna la an kungo ka ca k'a fɔ ko an bɛ taa dɔwɛrɛ fara an kungo kan ou bien ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta k'o fara kan an bɛ fɛn fɛn la n m'o fɔ tubabukan na n'a jateminɛ aw tɛ se ka gouvernement ka communiqué dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko Mali autorité bɔra ka dugu dɔ nin ten ni an bɔlen mɔgɔw kama i bɛ taa sɔrɔ o tigi ye ko dɔ kana ou bien o tigi ye ko dɔ faamu an ta bɛɛ bɛ ten mais k'a fɔ k'an bɛ taa an da don mɔgɔ wɛrɛ ka ko la mun t'an ka ko ye o k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ dɔgɔya o t'an ka laɲini an bɛ mun ɲini mɔgɔ tɔw fɛ mun tɛ bɛn o ma kɔnɔ o kana a banna o de y'an ka laɲini kɛ vraiment an b'aw fo ka a waleɲuman dɔn gɛlɛya fɛn fɛn b'aw kan n'a jateminɛ gouvernement ka programme d'action gouvernementale kɔnɔna la ani assise nationale de la refondation a ka ca ala fɛ a gɛlɛya bɛɛ b'a kɔnɔna la wa ni ala sɔnna a ma fana a kɛra transition kɔnɔna ye o a kɛra transition kɔfɛ an bɛ fura sɔrɔ a la. Ni tun ye Mali minisiri ɲɛma ni y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abdoulaye Mayiga ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na fɛn fɛn jamana in basigi lafiya ye o bɛna sira o sira fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen nin hukumu kelen kɔnɔna na minisiri ɲɛma ye tali min kɛ ka taa kuma Mali ale tɔgɔ la o senfɛ politiki tɔn dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ cadre ma ye Ismaïla Sako ye ale ko i ka dɔn ko kuma ko majɛ dɔw kɛra la an ka lamɛn. An y'a ye k'a fɔ colonel Abdoulaye Mayiga tali assemblée générale la ONU na a ko accord in bɛ appliqué donc jamanaden min fa ye a ma kuma o kan olu de tun ko accord in yɛrɛ o bɛna sira kan walima u b'a fara donc u y'u yɛrɛ sɔsɔ la min MINUSMA ye an y'a ye k'a fɔ jɛkulu minnu bilalen don ka transition jukɔrɔma don do olu tun ko MINUSMA ka gɛn ka bɛn 22 septembre 2022 ma an y'a ye colonel Abdoulaye Mayiga taara MINUSMA fo u ka baara ɲumanw ka tɛgɛrɛ fo kan donc Abdoulaye Mayiga a ka gouvernement o ka kumakanw b'u yɛrɛ sɔsɔ a ye kuma minnu kɛ ka Faransi jalaki k'a fɔ ko u tun ye banbanciw dɔ ta
ani o ka pankuru tunduna jamana kɔnɔ ka sɔrɔ o ma yamaruya sɔrɔ Mali ɲɛmaaw fɛ an mi même fɔ la ko preuve gɛlɛn b'u bolo ka Fransi ɲangi Conseil de sécurité des Nations Unies na k'a fɔ ko réunion urgente ka kɛ o preuve ka da kɛnɛ kan a bɛ kalo kelen dɔɔni bɔ o b'o kuma la fan bɛɛ fɛ ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye an minnu ye Malidenw ye Mali kɔnɔ o ma preuve kisɛ kelen yira an na o tila ka parti politique jalaki ko an ma ko o ma jukɔrɔma don dɔ la ye mais bɛ mɔgɔ jukɔrɔma don dɔ fɛn min na i ye fɛn min ye i bɛ fɛn min dɔn pour que an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka Mali ka kɛlɛ kɛ parce que jamana fila t'an bolo mais an ye min ye o la ale taara assemblée générale la o le k'a ka preuve da ni preuve tan de b'a bolo a ka kisɛ kelen walima fila da ka yira maliyɛnw na concret bɛɛ k'a ye pour que assemblée générale président minnu bɛ kɛnɛ kan o ka se ka convaincu u ka sɔn a ye an y'a ye a ma se k'o kɛ Chine ni droit de veto b'a bolo Russie ni droit de veto b'a bolo u si ma Mali dɛmɛ ni dossier kan jɔn ye muru turu Mali kɔ la o ka partenaire de don wala Mali yɛrɛ de ye muru turu a yɛrɛ la u nana Faransi dɔgɔya k'a fɔ ko Faransi nana Mali ka yɛrɛ hɔrɔnya souveraineté u yɛrɛ nanu yɛrɛ kɛ colonisateur ye mais Faransi bɔra an ka jamana kɔnɔ olu ye baara jumɛn kɛ Faransi bolo déplacer minnu bɔra u ka dugu la ka taa dugu wɛrɛw la Faransi bolo ni sisan cɛ mɔgɔ joli seginna so écoleso dama min tun datugulen de don ka Faransi sɔrɔdasiw to Mali kɔnɔ u talen écoleso joli dayɛlɛla dugu dama min bɛ yen n'u o dugu ni terroriste kelen ka accord signé n'u cɛ ka sɛbɛn dɔ sigi u ni dugu la mɔgɔw cɛ pour que u ka sɔn u ta ma u ye dugu joli bɔ terroriste bolo mɔgɔ hakɛ min tun bɛ sa ka Faransi to Mali kɔnɔ est-ce que dɔ bɔr'o la wa a ma taa kuma o si kan donc an bolo Mali premier ministre ma taa Mali kumabɔli la a ma taa Nations Unies na ka Mali gɛlɛya dɔ bɛ se ka bɔ la cogo min na nɔgɔya bɛ se ka se jamanadenw ma cogo min na lakana sira fɛ balo sira fɛ kɛnɛya sira fɛ siradilan sira fɛ usine sira fɛ denmisɛnninw ka baarako sira fɛ ale ma taa Nations Unies la o kama ale taara Nations Unies la min kama ka dusubaya yira alors an bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ an bɛ yɔrɔ min na bi u k'u bolo da u dusu kan u ka segin u kɔ u ni jamana kɛrɛfɛ jamanaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma alors jamanadenw ka wuli k'u ka hakɛ ɲini sariya ka kɛ bɛɛ ta ye an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismaël ni tun ale kan ye Ismaël Sako ni hukumu kelen kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ parti yɛlɛma olu ye communiqué kɛ communiqué min y'a sɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔni kuma caman bɛ yen min y'a sɔrɔ premier ministre ka taama in kɔnɔna na k'i ka dɔn k'o kɔni tɛgɛrɛ bɛ fɔ ko caman na nka kulu yɛrɛ kɔni k'a dɔw bɛ yen i ka dɔn olu kɛra majɛ ye Musa Mara aw ye bataki min kɛ an ka yɛrɛ lamɛn an ka communiqué in kɔnɔna la an ye kuma damadɔ fɔ a fɔlɔ an ye premier ministre fo bawo kuma ninnu kɔnɔna la a ye fɛn dɔw fɔ olu ka ɲi a ko jamana ko ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ ko jamana ɲɛmaaw bɛ o sira kan a ko fɛnɛ ko maliyɛnw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o b'o sira kan a ko ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ ban gafe min ni bolonɔ bilala la n'o ye accord d'Alger ye k'u b'o bila sen kan o ka ɲi ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ ban halisa ka maliyɛnw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ko fɛnɛ ko a ka d'u ye ka transition laban élection tilennen bɛɛ k'i yɛrɛ ye min kɔnɔna la n'o ye transition kun dɔ ye o fɛnɛ ye sira min kan ka fɔ bawo transition sigira ka transition laban de fɛnɛ nga bɛ kuma la anw ye fɛn dɔw ye kuma in kɔnɔ a y'an siran i b'a dɔn tuma bɛɛ ne ka hakilina ye min ye an n'an kɛrɛfɛ jamanaw ka bɛn an n'an kɛrɛfɛ jamanaw k'an bolo di ɲɔgɔn ma kuma ninnu caman kɔnɔ gɛlɛyaw talen bɛ ka se an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu caman ma anw bolo o ye fili ye an kan k'an janto la jamana yɛrɛ baarakɛbaw diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la kumaw taara ka s'olu yɛrɛ ma fɔ ka taa se fo Nations Unies yɛrɛ ɲɛmaaw ma an bolo o fɛnɛ ye fili ye an ka an janto la anw bolo an tun bɛ se ka nin occasion in ta gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna na ani an ye fɛɛrɛ minnu ta k'o bila sen kan k'olu yira diɲɛ na minnu bɛ fɛ ka na an dɛmɛ o baara la n'an ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana in dɛmɛ ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ olu k'a ye an bɛ sira min kan olu kana fara an kan o kɔnɔna la an tun kan k'o baara ta k'o yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛnɛ a bɛ fɔ min ma ko changement climatique n'o ye ka ja gɛlɛya ka ja basigi jamana kɔnɔ o kow bɛ senna kosɛbɛ Mali cɛmancɛ yɔrɔ ninnu na bɛɛ b'a dɔn samiyaw ka gɛlɛn dun ka fa sabatili ka gɛlɛn an ye sira minnu ta olu la ka kuma o kan an mago bɛ dɛmɛ fɛnɛ na yɔrɔ minnu na ka kuma o kan o ka ɲi Afrique yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ani Afrique bɛɛ bɛnna min kan ka Nations Unies bayɛlɛma pour que Afrique jɔyɔrɔ ka bonya o kɔnɔna la Afrique jamana bɛɛ y'o fɔ o ka kuma kɔnɔ an tun bɛ se k'an da don o fɛnɛ na bawo ni Afrique ye janjo sɔrɔ ni Afrique ye jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a ka ɲi Afrique jamana bɛɛ de ma an y'a ye k'a fɔ olu ma ye kuma ninnu kɔnɔ o kɛra kɔlɔlɔ ye dɔɔni o kɛra fili ye dɔɔni nka fɛn dɔ jɛngɛnna a ma bɔn halisa ɲɛmaaw an ka baara kɛ ani an dafɛ jamana ninnu bɛ se ka bɛn cogoya min na o ka ɲi mɔgɔ t'i dafɛ jamana choisi dɛ ala de y'o kɛ wa o ye badabada de ye donc i ni dafɛ jamanaw ka bɛn o ka ɲi an ka baara ko kan an kana ɲinɛ o kɔ
o kuma damadɔw de tun bɛ n ka laseli kɔnɔna la halisa an bɛ dugawu kɛ jamana ala ka basigi ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma. Musa Mara ni tun ale ka parti yɛlɛma tɔgɔ la jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ sira kɔrɔ Nengetana o commissaire olu ye wulikajɔ kɛ ka se k'u tɛgɛ da kojugukɛla dɔw kan u minɛna minɛ cogo min na Patine Kulibali ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye o min ye commissaire ye an ka lamɛn. Anw ye wulikajɔw de kɛ yan commissariat yɛrɛ dama tɛ polisiso gendarmerie o bɛɛ de wulila ala y'a kɛ a nɔgɔn na an ma se ka u kɔni sɔrɔ mais an fana m'an bolo jigin an continuera ka baara kɛ maaw yɛrɛ y'a ye vraiment an b'an sɛbɛ la donc u coopérera ni an ye u commencera ka information d'an ma information kelen fila fo ka se information damadɔw ma donc olu information analyseli o y'an permettre ka Kasim tɔgɔ dɔ ye ko Kasim Kulibali ko nin ko in ɲɛmaaya b'o de bolo donc an ye fɛɛrɛw sigi sen kan mun y'an permettre ka Kasim Kulibali minɛ ka a coincé o kuma o la commencera ka kuma nin ko kɛ cogo min na ani mɔgɔ minnu y'a kɛ ani hali maramafɛn min b'u bolo o bɛ yɔrɔ min na k'o bɛɛ yɔrɔ yira an na maramafɛn min yer'u bolo o ye an bɛ se ka fɔ arme de guerre don sabula o arme bɛ kɛ an ka fanga tigilamɔgɔw de bolo force de sécurité o arme fana yelen an y'a ye k'a fɔ arme suyɛlen de don ka bɔ armée nationale ka maramafɛnw na. En plus de ça, pistolet automatique artisanal dɔ fana yira a n'a kisɛw. An baloran k'a fɔ ni tun ye commissaire Kanye a fura cogo na an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn bɛ yen ala ka fura wa kelen bala ele ka woro ɲɛma u bɛ se ka minɛ cogo min na jamana in k'a to basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena an ka fura baarakɛlaw n'o ye pharmaciens ye olu ka lafasali tɔn u bɛ wulikajɔw kɛ min u tɔgɔ la don ye o sen fɛ o ye ɲinɛta in kɛ ka dɔn k'a fɔ dɛmɛ dɔ ye dɛmɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o y'o kɛ ka dɔn k'a fɔ fura ye ka se k'o di surasi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ntanya nana kɛlɛw sababu la olu musow ma yaasa ka piratigɛ d'a ma Mohamed Jaraya ko ɲɛma dɔ a ye kuma min fɔ o filɛ. Bi lajɛ nin bɛ hukumu min kɔnɔ diɲɛ fura baarakɛlaw bɛɛ n'a fɔ pharmaciens bɛɛ septembre kalo tile 25 san o san an bɛ jɛ ka fɛti i bɛ jamana yɔrɔ yɔrɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɛti kɛ an ye bi ta bila hukumu kɔnɔ an y'o bila dɛmɛ hukumu kɔnɔ dɛmɛ jumɛn de don dɛmɛ gansan tɛ parce que n'i ye jate minɛ an ka jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ a ka ca ni san 10 ye mɔgɔ minnu ye a yira jamana na k'a fɔ ni jugu donna jugu bɛ kɔnɔ na jugu bɛ kɔfɛ o olu bɛ jugu kɛlɛ fo ka bɔ jamana kɔnɔ hali n'u ɲin bɛ to a la an kɔni nana nin dɛmɛ kɛ baloko tura la ani fura balo nin kɔni kɛlen don ka an ka bolomatigi saba minnu tora kɛlɛda la u y'u ka layidu tɛmɛ u bɛ kɛlɛ kɛ hali n'u nin bɛ to a la n'olu ye nin to a la an kɔni bɛ se ka min kɛ an tɛ se k'u lawuli u taara ka minnu t'u kɔfɛ an ka k'an jija k'olu ɲɛji cɛ don bɛɛ tɛ se ɲɛji cɛ ye mais don kɛrɛnkɛrɛnnen min b'an bolo an kɔni b'a fɛ bi olu ka ɲinɛ u ka suw kɔ u tɛ se ka ɲinɛ u kɔ pewu sa mais u k'a bila u kun na bolomatigi sabaw fɛ yan olu kan ka min sɔrɔ an ye dɛmɛni dɔ ta dɛmɛ in man ca mais an y'a ta ka na di service social ɲɛmɔgɔ ma a k'a di mɔgɔ ma a ni mɔgɔ min ka kan parce que olu b'a dɔn bi o ni mɔgɔ min ka kan parce que cɛsabatɔ min bɛ jamana nin kɔnɔ bi a ka ca min na ka kan u b'a d'olu ma bonya tɔw bɛ kɔfɛ ka na. An baloran k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Jara ni tun ale ka ye septembre kalo tile 25 o kama u y'a fɔ cogo min na ala ka nin ɲɔgɔnna caya sango bi an ka finitigilaka minnu bɛ n'u ntanya tora jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnen na olu musolakaw n'u denw olu kana i ka dɔn k'a fɔ nimi sɔrɔ jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye sigifɔba min n'o bɔra ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ Joyila marabolo kɔnɔ na a ko ɲɛma tun ye maa min ye kɛrɛnkɛrɛnnen y'a sɔrɔ n'o tun ye a kumatigi Baba Kone sigifɔ in o kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ko Baba Kone ne yɛrɛ ko trado représentant régional de Joyila mara la secrétaire général de Joyila cercle kɔnɔ mais le coordinateur régional au niveau de Kulikoro. Jamana ye sigifɔ dɔw fana kelen min sigi e tun bɛ a ko kunna Joyila a ko kɛra cogo di. Ala barika la ɲɛmaw ye an réquisitionné an tagara ka taa kuma bɛn kan u ye conférencier ta ka di ne ma n balima minnu bɛ Joyila funɛw ni ɲamakala bɛɛ funɛw ni maabɔw pour preuve Takɔrɔba ni Inabundi tun bɛ ne kɛrɛfɛ an kan ka min fɔ jatigiw ye seli bɛn ka na fɛn dɔ de bɛ kɛ o ye de ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ fɔlen kɔfɛ ɲɔgɔn ye parce que joli tɛ suma ne kan ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ yafa mana ɲini an ka sɔn ɲɔgɔn na parce que an tɛ kɛ foyi ye
n'a yɛrɛ dama tɛ Mali maa wɛrɛ si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali lɛnanw tɛ ni Mali ɲɛra a bɛ ɲa anw de ni Mali tiɲɛna Ala k'an kisi a bɛ tiɲɛ anw de an y'o de bɛnkanw ɲini jɛtigiw bɛɛ lajɛlen fɛ wa a diyara jɛtigiw a diyara anw yɛrɛ fana ye anw ɲamakala minnu yɛrɛ bɛ so kɔnɔ an ye exemple d'u ma an si ma sɔn ka ɲɔgɔn ta ɲɔgɔn tɔgɔ ma an ye mandiya tɔgɔw ta k'a da ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn wolo dilan k'o de kɛ exemple k'o di jɛtigiw ma an b'a fɛ jɛtigiw bɛɛ ka t'o sira de fɛ ni bɛɛ ma fɛn o fɛn dilan bɛnbaliya t'o dilan baara in a kuma fɔli dɔrɔn ti foyi ye n'a ma waleya an ka lɔgɔkun in bɛɛ kɛ k'a fɔ an ka bɛn kɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma ka san wɛrɛ kɛ k'a fɔ an ka bɛn ɲini an ka yafa ɲini ɲɔgɔn ma tant que an ma passer concrètement kɛwalew yɛrɛ la ka bɛn yɛrɛ kɛ yafa yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka so ɲɔgɔn na tant que an m'o yɛrɛ de ɲini an bɛ fɛn o fɛn ɲini a bɛɛ ye kuma fu de kuma tɛ Mali dilan kɛwale dɔrɔn de bɛ Mali dilan an balɔdɔn k'a fɔ ni cɛ baba kɔni a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya o tɛ taa ni sigifɔ tɛ f'an bala yɛlɛ ka bɛn Ala k'u hakilila yakubaya n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɛra an ka minisiriso bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin kɛnɛyako yɛrɛ o yakubali ma k'a bolo di kɛnɛya kulu bɛ yen n'o ye Aramɛd ka taa se an ma fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ wulikajɔ la bi ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kɛnɛyako o yakubali ma o senfɛ u da sera kuma caman ma min ye ka dɔ ka fɔ Musa Jawara ale b'a ɲɛfɔ an ye Aramɛd tɔgɔ la an ka lamɛn a jateminɛla k'a fɔ ko an ka fɛɛrɛ kɛ k'an jɔ k'a lajɛ nin ko in bɛ senna san 10 mun de b'a la ni ɲuman don mun de b'a la ni gɛlɛya don mun de bɛ se ka fɔ pour que a kɛ ɲa ka taa fɛ et que bɛɛ lajɛlen ka se ka a tɔnɔ sɔrɔ et que jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka to kɛnɛya la parce que ni kɛnɛya tɛ jamana la a man ɲi ni kɛnɛya tɛ jamana la sɔrɔ yɛrɛ bɛ dɔgɔya donc n'i y'anw ka ministère lajɛ anw bɛ baara kɛ sira min kan a jɔlen don o de kan ka na mɔgɔw jigiya la ka na mɔgɔw furakɛli la o de senfɛ sɔrɔ bɛ yiriwa an balɔdɔn k'a fɔ Musa Jawara kɔfɛ min anam ale ɲɛma ye ale yɛrɛ kuma min fɔ Tarawele don an ka lamɛn Aramɛd baara bɛ kɛ cogo di o ye ka taa kubɛdaw la maa minnu n'u tɛ se k'u yɛrɛ furakɛ ni se t'u ye dabaliya t'u ye o bɛ taa ka t'olu sugandi anam ni service min bɛ wele ko développement social an n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani mairie donc ni se tɛ maa mun ye i bɛ wuli ka s'i ka mairie la ni sera i ka mairie la maire bɛ lettre sɛbɛn ka a ɲɛsin développement social ma pour que olu ka taa enquête kɛ k'a dɔn est-ce que karisa ye kɔlibagatɔ ou bien kɔlibagatɔ tɛ donc n'o enquête de kɛra sisan o sɛbɛnfuraw de bɛna ka na di maire ma maire bɛ sariya sɛbɛn dɔ ta n'a bɛ fɔ o ma ko certificat d'indigence donc o de mana di ani wolo sɛbɛnw olu b'o papiyew fara ɲɔgɔn kan k'o ci anam na anam bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn bɔ n'a bɛ fɔ o ma ko récépissé o de mana di i ma sisan i mana taa Mali dɔgɔtɔrɔso o dɔgɔtɔrɔso la i bɛ furakɛ fu collectivitéw fana jɔyɔrɔba b'o la parce que a kelen bɛ 100 sarada o 100 sarada 85 état b'o o tɔrɔmɔɲɔ bila anam ka kɛsi kɔnɔ maintenant 15 o de bilalen bɛ collectivitéw ka bolo kan a fɔra cogo min na min ye basigi lafiya u bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na kɛnɛya ka se k'o yakubaya n'o ya kunba ye Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye démocratie o ye don ye n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ bɛɛ fanga yɛrɛ ma a bɛ se ka fɔ o yakubali o tɔgɔla don o sigira kɛnɛya san o san septembre kɔnɔna na o baaraw bɛ kɛ ɲinɛn ta in a tɛmɛna tɛmɛcogo jumɛn de la Samuru Jalo ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn sigi kun ye ka se ka donba fila ɲɛnamaya don fɔlɔ o ye 15 septembre ye don filanan o ye 21 septembre ye don fɔlɔ o ye démocratie ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ démocratie bɛ ɲɛnamaya san o san diɲɛ bɛɛ fɛ 15 septembre don filanan o ye paix ani réconciliation n'an ko ma bɛn ni kelenya n'o bɛ ɲɛnamaya septembre kalo tile 21 an y'an ŋaniya an n'an dɛmɛbagajɛkulu n'o ye NIMD ye u y'an dɛmɛ ka se ka nin hakilina in sigi nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye a la mais a ka d'an ye san o san a ka kɛ hakilinaba min don o de ye k'a fɔ aw yɛrɛ y'a ye maa minnu welela dugutigi tun bɛ yan nɔ i mana démocratie fɛ i bɛ dugutigilakaw jɔyɔrɔ fɔ sabula démocratie daminɛ an ka du kɔnɔ a daminɛ an ka sigidaw la mairie tun bɛ yan nɔ n'an ko an bɛ jamana ɲɛtaga fɔ an bɛ gouvernance fɔ an tɛ se ka taa ka mairie to an y'a ye mairie ka baarakɛta ma lakodɔn mairie ka baarakɛta dɔɔnin tɛ walasa ka se ka dɔn an y'a ɲaniya mairie ka na kɛnɛ kan u ka se ka ɲɛfɔli k'an ye u ka démocratie u ka baara taabolo la mairie kɔnɔna la donc o y'an bila ka kɛnɛ in ɲɛnamaya kabi lansara wagati maaw bɛ yan fo ka se an bɛ wagati min na sa fitiri sera maaw bɛ kɛnɛ in k'ale bi o b'a yira kɛnɛ nafa ka kulu kɛnɛ nafa kun ka bon a ka diya maaw y'u sigi ka se ka lamɛnli kɛ ɲininkali caman bɔra kɛnɛ in kan an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan k'a fɔ maaw bɛ se ka wuli ka taa mairie la ka passer session communale la musaka bɔ tɛ i bɛ se ka don ka t'i sigi k'a lamɛn i tɛ se ka ɲininkali kɛ o b'a to hali bi mairie ka baara ka se ka lakodɔn dugutigiw y'u jɔyɔrɔ fɔ an ɲɛna jamana yɛrɛ ye min kɛ dugutigilakaw ye a ka diya ka se ka fanga d'u ma hali bi u ka se ka u jɔyɔrɔ fa démocratie waleyali la an balɔnna k'a fɔ Samuru a fɔra cogo min na kɛnɛ in n'i y'a sɔrɔ n'u y'o sigi ko gɛlɛ k'a dɔn bi dugutigilakaw jɔyɔrɔ ye mun ye min ye ka dɔn k'a fɔ bɛɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na u da siri u bala yɛlɛma an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Ala ka bila faamuyali o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ ozone Mali olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba kɔni o b'olu la kalo 5 k'u ka sara tigɛ sɔrɔ u ye ɲɛfɔli ka ko kan Fuseni Dunbiya
ale y'a ko ɲɛma dɔ ye kuma min fɔ o filɛ. An kɔni an tɔɔrɔlen bɛ an bi ni an kalo 5 ye an ma sara hali an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na ekɔli ta sera position foyi t'an bolo diɲɛ don o don an bɛ bɔ an bɛna baara yɔrɔ wari bɛ sɔrɔ o sɔrɔ k'an t'a la a fɔra ko wariko da b'an ka Mali gouvernement na ne kɔni bɛ min fɔ Mali gouvernement ye jagoya tɛ dɛ an kɔni an b'u deli ala kama kira kama se t'an ye daba t'an ye denbaya tigiw de n'a fɔra mɔgɔ 1000 kɔ bɛ baara kɛ yɔrɔ min na kalo 5 olu ma sara a hinɛ ka bɔ kelen filanan muso cɛ sabatɔ de bɛ anw na sabanan cɛ dɔw ban na o musow taara ko parce que ko sara tɛ naaninan u ka sotigiw dɔw bɛ u ka sotigiw gɛn ka bɔ so kɔnɔ diɲɛ don o don sotigi ɲɛ b'a la e de bɛ ka bɔ ka na baara yɔrɔ la k'e ma sara vraiment a degun ka bon ne kɔni bɛ min fɔ Mali faamaw ye an b'u deli ala kama kira kama yanni ekɔli ta cɛ an mago b'an ka wari la pour que ka se k'an denw ka kalanko ɲɛnabɔ ka se k'an ka baloko sabati sinon an bɛ yɔrɔ min na bi hali mɔgɔw banni hali san sɔngɔ ka b'u ka so ka na baara yɔrɔ in na a moins tɛ mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan 20 de fara ɲɔgɔn pour que i ka essence ta e ka na baara yɔrɔ n'a fɔra e nan'o baara yɔrɔ kelen kɛ na kalo 5 e t'i ka sara vraiment an jigila tigɛla Mali ko la an t'a dɔn k'an ye maliyɛnw ye k'an bɛ se ka kalo 5 kɛ Mali jamana kɔnɔ ko anw ma sara ko Mali faamaw bɛ yen nɔ vraiment a ye ne dabali ban. An b'a lɔn k'a fɔ fuseni kɔfɛ Sheikh Umaru Samake ale ko ala ni gɛlɛya fɛ ko f'u ka maa dɔw furu sara k'a sababu kɛ sarako ye kalo 5 sara sɔrɔbaliya ye Sheikh Umaru Samake an k'ale yɛrɛ lamɛn ozone ma don. Ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ nin ye an ka mɔgɔ dɔ de nɔfɛ sotigi y'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ an ka mɔgɔ 6 de bɛ yen sotigi y'u bɛɛ gɛn u n'u ka denbaya filɛ kɛnɛ ma hali siyɔrɔ ne ka mɔgɔ dɔ ka sokura bɛ yen nɔ ni natɔ yɛrɛ filɛ ka bɔ o yɔrɔ la ne taara ka taa fɛɛrɛ de kɛ walasa u bɛ don sokura in kɔnɔ sokura labanbali de don walasa u bɛ se ka u ka fɛngɛ kɛ yanni u ka se ka u ka sara wari sɔrɔ k'u ka so sara sotigi y'u bɛɛ gɛn ka bɔ so kɔnɔ bon o kɔfɛ an ka mɔgɔ 4 de bɛ yen olu fana u musow y'u furu sa ka b'u kunna ka sababuya kɛ ko balo t'u bolo ka ko deli fasugu bɛɛ kɛ musow donna siɲɛ 1 tɛ 2 tɛ sabanan musow ko vraiment ko sisan kɔni olu bɛ an ka mɔgɔ 4 de ka furu sara ka sababu kɛ nin wariko in ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sheikh Umaru Samake kan ye u ka lafasali tɔn min bɛ se n'i y'a sɔrɔ u bɛ ozone Mali kɔnɔna na o ɲɛmaa ye Madani Tarawele ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. An bɛ 5 mois bɔ bi an tɛ ka sara an bɛ question de poser ko qui la faute parce que n'an nana direction na direction mɔgɔw b'a fɔ an ye ko état de m'olu sara n'an taara état la état mɔgɔw b'a ko olu ko zone ka baara dɔ zone ma sɔn k'o kɛ ko lakulu ma wari di zone ma bon comme kɔsan na Adama Sangare yɛrɛ bɔra mairie la a ye kuma caman fɔ diɲɛ mɔgɔ y'a mɛn a ko zone ko bɛ degré min na bi a taara k'ale yɛrɛ bolo da mais k'ale y'i bolo sin faama kɔrɔ tɛmɛnenw na ko fo ka si bɔ ale tigɛ kɔnɔ ko si bɔra ale tigɛ kɔnɔ parce que mun na ale ko Mali se o zone kɔrɔ 9 milliards par an k'a se ka kɛ bon an yɛrɛ b'a ye an ni zone time banni don sara k'aw ban an sara o de don parce que zone bɔra sisan ka taa assurance gérer 4 millions o zone bɔra ka taa gasoil gérer sa 30 millions anw yɛrɛ ka wari yɛrɛ kuru yɛrɛ tɛ tɛmɛ 35 millions kan an ka kalo kelen dɔrɔn an y'a laɲini k'u fɛ seliba la an nagara kalo kelen k'o dama an ka taa d'an denw ma o ma sɔn k'a laɲini k'u fɛ assura min silamɛw ka wagati ye an ye wari d'an ma an ka assura kelen kɛ n'a ye o ma sɔn an sɛbɛnna se ekɔli ta ma bi ça va pas an kɔni an bɛ welekan de da ka ɲɛsin gouvernement ma vraiment gouvernement k'i sen don nin ko in na komi bɛ ko in jukɔrɔ gouvernement de ka bɔ k'a tiɲɛ fɔ maliyɛn denw ɲɛna parce que an tulo b'a la k'an contrat mina jɔ le 29 septembre tiɲɛ don wa nkalon don wa an t'a dɔn parce que an ka direction tɛ ka communiquer n'anw ye bi a kɛlen k'an to yen k'an kɛ bolokɔfɛ fɛn ye maliyɛnw yɛrɛ tɛ ka kuma n'anw ye bi parce que mun na bɛɛ ko Bamako ɲaman cayara Bamakɔ nɔgɔlen don mɔgɔ si t'a dɔn zone de tun bɛ sanuya kɛ wa fɛn bɛ sanuya kɛ mɔgɔ si tɛ ka kuma ni zone baarakɛlaw ka gɛlɛya ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Madani kan ye kuma kɔlɔnwɛrɛ tɛ dɛrɛ weleli ma da ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmaaw ma fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye o ka kɛ denbatigi ka baara kɛ kalo 5 e tɛ ka sara o ye gɛlɛyaba ye dɛ u ka fɛɛrɛ balalen kɛ nin na n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la nin de i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya jugu e ka dɔn a bɛ maa bila hakilila caman sira kan ala ka hakili ɲuman d'a ma ala kana s'o ma n'an bɔra ye 22 septembre n'i y'a sɔrɔ o ye septembre kalo tile 22 ye n'o sera fɔ de bala yɛlɛ b'a dɔn o ye don ye an ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛra don min kɔnɔna na o baaraw bɔra ka ɲɛnamaya banni kɔ kɛnɛya bangokaw fɛ yen a baaraw bɔra ka kɛ yen a kɛra kɛcogo jumɛn la min ye u ka député ye a ye maire kɛ ka député kɛ Bafin Kulubali ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Isa Kulubali bɛɛ b'a fɔ ma ko Bafin n ye bango maire kɛ ka Joyila député kɛ ala barika la 22 tɛmɛnen ni an y'a ɲɛnamaya 22 ko ni jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinanta ni ye a ta ko 62 ye fɛn caman kɛra Maliko la an b'a ɲini an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka dugawu kɛ Mali ye Mali y'an bɛɛ de ta i cikɛlaw i baganmaralaw i mɔnikɛlaw i gouvernement baarakɛlaw i fɛn o fɛn an bɛɛ jɛlen don Maliko kelen de la k'u ka dugawu kɛ Mali ye ala ka Mali bɔ balaw kun b'anw kan ala ka Mali bɔ a kɔnɔ. ɲinɛ 22 ani san tɔw cɛ danfara kɛra mun ye i yɛrɛ bolo. ala barika la a bɛ san 3 san 4 bɔ an bɛ 22 ɲɛnamaya an ka Bango commune na Joyila région kura a mɔgɔ bɛɛ bɛ taa commune caman bɛ taa ba kɔ ani ba ɲɛ Ngolonugu mara mɔgɔw bɛ taa Jɛbɛ mara mɔgɔw bɛ taa Bɛlɛkɔ bɛ taa Ɲanjila bɛ na Ngolobugu bɛ na Dɛngɛkɔrɔ bɛ na Kɛmɛkafo bɛ na Kaladugu bɛ na
o la an ka 22 ɲɛnajɛ Doila ye commune 23 ye ala barika la ɲina a délégué bɛɛ kun bɛ yen sufɛ an ɲɛnajɛ kɛ n'o ye an yɛrɛ ka laadala fɔli minnu bɛ an ka mara 2 kɔnɔ n'o ye Ngolobugu ani Bangɔ ye fɔliw daminɛna surafanato dunne kɔ fɔ ka taa se Sɛkasi ma mankan ma bɔ a la foyi ma bɔ a la an yɛrɛma ni activité caman ye nɛgɛsobolilaw an ye prix daw ni ɲɔgɔn cɛ première place 2nan ani 3nan ani 4nan o distance min boli a don a bɛ taa kilo 100 ni kilo 50 ni kɔ la nɛgɛsobolila Ngolondugu commune na premier ni deuxième bɛɛ bɔra ye mais kɛrɛnkɛrɛnna a prix 3 bɛɛ mɔgɔ minnu y'a ta u bɛɛ ye bakɔfɛ commune mɔgɔw ye Jɛbɛ ani Ngolondugu parce que nɛgɛsoboli bɛ bala olu fɛ yen an fɛ yen kosɛbɛ parce que nɛgɛso minnu b'olu bolo n'u bɛ nɛgɛsoboli kɛ ani anw ka mɔgɔw degelen bɛ nɛgɛsoboli min na nɛgɛso qualité kelenw tɛ o de kama différence bɛ don n'anw ka mɔgɔw cɛ kosɛbɛ mais waati nataw la an bɛna yɛlɛma wɛrɛw don a la n bɛ foli kɛ Doila région kura a commune 23 bɛɛ ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn bɛɛ bɛna ni futeni ye an ka Doila région kɔnɔ an b'a bali an seko bɛɛ la taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ anw bolo ni an ka Doila tɛ an mana taa fɛn fɛn kɛ dugu wɛrɛ la an bɛna laban an ka Doila de la an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ wɔyɔ fɛ an balodan ka fɔ ni tun ye Bafin Kulubali ka ɲɛ fɔra tɔgɔ na an bɛ dugawu kɛ ala ka bila sababa minɛ kɔnɔ 22 ka tɛmɛna nisɔndiya kɔnɔ na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye kubu dɔ kun dalen bɛ Doila n'i y'a sɔrɔ an bɔra ka kunnafoniw tɛmɛ gɛlɛyaw tun b'a fɛ ka don a kɔnɔ nka kubu in tana sibirido a tana ekipu fila ni ɲɔgɔn cɛ FC Babi ni tout puissant a kɔni kɛra k'a fɔ Ndola tiɲɛ min kɛra nisɔndiyakoba in Doila Ndola ti tɛnɛba kan min ye ka dɔn k'a fɔ FC Babi olu ka jalatigi ale ye min fɔ Ndola ta in kunkɔrɔ o filɛ ne tɔgɔ ye Jean Lamele ne bɛ bɔ Doila équipe FC Babi o de bɔgɔla ne y'o capitaine de bi balontan in na anw ma segin ni nin yɔrɔ ye mais balontan kɛra togo o togo seba b'a la an tɔɲɔgɔn ye sebaya sɔrɔ a ma tiɲɛ o kɔni diyara n ye mais san wɛrɛ bɛ yen quoi nin diyara ne yɛrɛ de compétition ka caya dugu kɔnɔ foli bɛ kubu dala ye mun ye Mohamed foliba de b'a ye ale mun de y'a to an bɛɛ sera nin kɛnɛ in kan an ka foli b'a ye ala ka dɛmɛ a ka baara la an balodan ka fɔ ni tun FC Babi olu ka jalatigi kan ye o kɔfɛ min ye tout puissant ye olu ka jalatigi ale yɛrɛ a ka sira di Ndola ta in kɔfɛ o filɛ ne tɔgɔ Jibril Abdou Jara tout puissant capitaine nisɔndiyalen don toro ne bɛ supporter bɛɛ fo c'est-à-dire ka tout puissant staff bɛɛ fo a n'a supporterw quoi parce que an mɛnna kubu in nɔfɛ mais bi alhamdulillah an y'a gosi quoi foli dɔrɔn de bɛ ɲɛna ka kɛ bɛɛ la quoi bluff t'a la an kɔni bɛ donateur fo hali sisan ale dɔrɔn tɛ Mali denmisɛnnin bɛɛ k'a essayer min ye kubu in da nin k'ale ladege an mago bɛ hali sisan leaderw la i n'a fɔ ale an t'a sara sɔrɔ wallahi an kɔni halisa an b'a fo nin ka kɛ fɔlɔ ye nin kana kɛ laban ye quoi an b'o dugawu de kɛ ala k'an n'a bɛɛ kelen ma an ni équipe bɛɛ de ka di Doila yan nɔ kɛlɛ t'an ni mɔgɔ si tɛ ranking tɛ yen très généralement an bɛna balontan na Doila yan nɔ ka n'a yira de quoi k'an bɛ se balontan na mais anw tɛna commentaire caman kama quoi an balodan ka fɔ ni tun ye tout puissant olu ka jalatigi ye Ndola ta in kɛra nisɔndiyakoba ye ka jama kɔni fan bala yɛrɛ fɛ Mohamed min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Fana ka den kɛrɛnna Doila marabolo kɔnɔ ani kubu in n'ale de tun kɛra kubu daba ye k'a di jeunesse ma olu ka kubu da Mohamed Kulubali Doila in kɔfɛ a ye kuma min fɔ an ka lamɛn ne tɔgɔ Mohamed Kulubali n ye Fana ka ye n ye Doila ka ye n bɛ Doila dugutigi fo n bɛ gouverneur n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo ani radio baarakɛlaw yɛrɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye papier sɔrɔ ka bɛn ni jamana yɛrɛ ka lahaliya ye fana y'a jira k'a fɔ Doila région pour que a ka se ka développer mun de b'a jɛ mun de kan ka kɛ donc an denmisɛnnin ka wa an tɛgɛ ɲɔgɔn ma ka a daminɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye fɔlɔ an bɛɛ Doila ka di ni Doila kɛra min ye an bɛɛ de b'a kɔnɔ donc diɲɛ yɛlɛmana an ka yɛlɛma a fɛ ne yɛrɛ ye denmisɛnnin mɔgɔ ye n b'a dɔn min bɛ Doila région kɔnɔ degun bɛ population kan n b'a dɔn o de kama an ka wuli ka an tɛgɛ ɲɔgɔn ma an denmisɛnnin mɔgɔw ka bɛn ni président yɛrɛ ka hakilina ye n'o ye Asimi Goyita an b'a fo yan bi an bɛ don min na ko bi Mali yɛrɛ dɔnna diɲɛ kɔnɔ bi an b'an profiter k'a fɔ an ye association de récépissé min b'an bolo a fɔra an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ Doila développement ani association tɔw min bɛ yan minnu ka hakilinaw fana ye donc an bɛna an tɛgɛ ɲɔgɔn ma degun min bɛ Doila région kan k'a ta ka taa di président Asimi Goyita ma denmisɛnnin mɔgɔw an sɛgɛnnen don bi an ta otage la an ka avenir yɛrɛ bɛ en danger donc an tɛ se ka to ten an b'a ɲini a fana fɛ micro in na yan n bɛ profiter ka association tɔgɔ bɛɛ wele fɛn fɛn hakilina ye Doila région ka ta ka ɲɛ Doila ka denw k'u tɛgɛ ɲɔgɔn ma pour que ka se ka avenir sabati région kɔnɔ an bɛna ɲɔgɔn ye dɔ kɛ an bɛ taa an ka premier ministre par intermédiaire kuma min fɔ Nations Unies tribune kan fana bɛ taa an ka degun yira jamana ɲɛmɔgɔ la n'o ye Asimi Goyita ye a ka se ka a kɔfɛlɛ Doila la sinon Doila talen don otage la bɛɛ b'a kalama a kuma tɛ se ka fɔ de mais an b'a fɔ donc an sifana mɔgɔw ko ni an wuli le tan donc an bɛ bɛɛ wele fanga in ka kɛ bɛɛ jɛ fanga ye donc fanga in ka kɛ bɛɛ hakilina ka lamɛn pour que baara bɛ se ka sabati cogo min na u bɛna kɛ an ka wuli ka jɔ fanba yɛrɛ donna nataw la hakilina baara filɛ a tɛ taa ni kɛlɛ ye an ta ye région ko ye ani an ta ye an bɛ fɛ an ka région ka dɔn Mali kɔnɔ a ka dɔn k'a fɔ Doila région fana bɛ yen an bɛna o baaraw daminɛ sisan kuma tɛ fila ye Doila tɔgɔ bɛ mɛn
cogo min na ani i nana se joli i b'a sɔrɔ foyi tɛ joli yan o de ye otage ye o i bɛ joli cogo min mɔgɔw da kɔnɔ cogo min na dɔw b'u yɛrɛ kɛ jolakaw ye dɔw bɛ wuli jolatigi dugu ka bɔ mɔgɔ kelen ta ma koyi ne b'a fɔ ne kelen o ne ko wuli an ka fara ɲɔgɔn kan jolakaw yɛrɛ k'a dɔn mɔgɔ si tɛ se ka na jola élection dilan an yɛrɛ kɔ mɔgɔ n'i banni yɛrɛ ye i bɛ kɛ sugu wɛrɛ de donc an kana an tɛgɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma fiyewu min hakilina tɛ bɛn ni keleya ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka sigidaw la yan an ye association de moi je suis le président de l'association nouvelle vision de la région de Diola bi ne bɛ se ka kuma ni développement sira ye o dɔ ye ka gɛlɛya min bɛ k'a fɔ pour que an bɛ se ka solution sɔrɔ a la donc n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkulu fɛn fɛn bɛ yan bi ko jolakaw yɛrɛ bɛ se ka bila ko ɲɛma ka baara kɛ a bɛɛ sigilen don gɛlɛya de kan anw o de an tɛna jɔ n'o tuguni bon an b'a lase a fɔyɔrɔ la n'o ye Asimi Goyita a ye layidu min di an denmisɛnninw ma ko ne ale ka fanga ɲɛna a bolo ko an fana sen b'a la donc an tɛ se ka Mali bɛɛ ka degun dɔn mais an bɛ Diola région ka degun dɔn bi an bɛ n'o kɛ sɛbɛn ye ka to o da a yɛrɛ ma komi a yɛrɛ ka cɛsiri fana ye maliyɛn den bɛ ka lafiya degun kana kɛ mɔgɔ si kan an tɛ dictature ko la tuguni an tɛ mɔgɔ kelen ka fanga ko la tuguni an bɛɛ ko Diola ka de Fana o Masigi o Bɛlɛkɔ o a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ an bɛɛ ye kelen de ye donc mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la o de an ka wuli ka jɔ filanan ye sisan denmisɛnninw degunnen n'o bi denmisɛnninw ka avenir talen otage la n'i y'a ta k'a lajɛ yan anw ye minnu ye an ka denmisɛnninya kɛ Diola région na an ma denmisɛnninya jabɔ jardin t'an bolo yan cinéma t'an bolo yan tɛbɛrɛntanima t'an bolo yan an bɛ se ka to ten yan donc an se ka to ten donc ala nana ni président fana ye min ko an n'ale bɛɛ titiri kelen ye n'a ale ye jamana bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye anw fana b'an ka sigida la yan an fana b'an ka sigida degun ta ka taa d'a ma a k'a lajɛ Diola tɛ mɔgɔ si bolo tuguni Diola bɛ ala de bolo ani anw denmisɛnnin mɔgɔ o dɔ ye kupu in dɔ ye parce que n'i ye bɔlɔntan da denmisɛnninw bɛ sɔn ɲɔgɔn ye a bɛ dunun tɛmɛ u kan an bɛ terrain min na bi n tɛ terrain ti yan ne yɛrɛ kuma sulen don parce que an bɛ terrain min kɔnɔ bi k'a ye k'a fɔ ko Diola tɔgɔ bɛ taa dɔw fɛ cogo min na k'a ye k'a fɔ ko Diola tɔgɔ bɛ bɛn o cogo min na kana se foyi ti yan malatoko de don n y'o de fɔ sifinnakaw ɲɛna n ko ɲɛmɔgɔya tɛ k'a fɔ k'i b'i disi gosi ni min ka di e o tɛ ɲɛmɔgɔ ye fara ɲɔgɔn kan de k'a fɔ sifinnakaw ɲɛna vraiment u ka miiri an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi la parce que anw y'an ta kɛ yan anw ma jardin sɔrɔ yan an ma cinéma sɔrɔ yan an ma bɔlɔntan terrain sɔrɔ yan o tuma an bɛ to ten yan an ka wuli an ka taa an ka Diola kungo kuma fɔ yɔrɔ min na jɔn de bɛ se ka t'i sen na an ka hɛrɛw kan an ka t'o ɲɛɲini an ka taa an ka degun ta ka taa fɔ président ɲɛna anw tɛ mɔgɔ si dɔn Diola ɲɛmɔgɔya la ni anw yɛrɛ tɛ an bɛ gouverneur fo yan k'a fɔ a ɲɛna a bisimila a nana 13e région na a diyara an ye a ye an bisimila nin ko in na ka sɔn an ka ko ɲɛmɔgɔya ma an b'a fo a ka ŋaniya ɲuman na an bɛ préfet fo an bɛ sous-préfet fo an bɛ Diola administration fɛn fɛn nana baara la Diola an b'a bɛɛ fo an tɛ sɔn min ma tuguni o de ye jɔnmaya ye mɔgɔ kelen ka kuma Diola tɔgɔ la o banna pewu n m'o fɔ bi fana an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mohamed Kulibali kan ye fɛn fɛn basigi lafiya ye an ka jamana fantan ne bɛ fɛ Mali yarabiya la dilan minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka ɲɛtaa ko fɔ Ala k'an bila faso ka ɲɛtaa o sira kan n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Burkina an b'a ladɔn k'a fɔ Burkina min ye général Gilbert Diendéré ko ale ka kiiri baara kɔni k'olu tun bɛ sen na dɔ farancɛ tɛmɛnen na a yira la k'a fɔ ko san 20 kaso ka fara ayiwa sefa wari miliyɔn 1 bɔ ɲɔgɔn kɔ k'a kan o de sara kunnafoni ka fɔ la ko nin maa ko fɔlen k'ale tun ye Blaise Compaoré n'o ye Burkina jamanakuntigi kɔrɔ o ka baara dɔrɔn de ko nin waati in na kɔni ko wulikajɔ bɛ sen na walasa nin baara bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Moussa Dadis Camara ye ni ale yɛrɛ tun bɛ Burkina n'a taara Burkina kabini san 2009 waatiw la ko a seginna ka na karido Laginɛkaw fɛ yen kunnafoni ka fɔ la ko kama a donna Laginɛ dɔrɔn min ye kiiritigɛlaw ye ko olu tun b'a kɔ ko an bɛ min wele ko convocation ko o kɔni taara d'a ma wa ko bi tarata sɔgɔmada in na ko a kan ka taa jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ walasa kiiriw bɛ se ka kɛ cogo min na n'an bɔra yan an bɛ taa Côte d'Ivoire an b'a ladɔn k'a fɔ min ye Côte d'Ivoire ale lakanabaaw ye fɔcogo la ale doyenkaw ye kule wulikajɔ kan ni u tɛ ka da carton dɔw ka carton den 60 bɔɲɔngo u y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko nin carton ninnu kɔnɔna na ko sogo de tun b'a kɔnɔ n'an b'a ko viande congelée k'a bɛɛ sɛ sogo de o tuma ko ninnu kɔni bɔra Ghana fanfɛla la ni ka don Côte d'Ivoire ko nin waati na ko sɛgɛsɛgɛli kɔni sen na walasa k'a ko tɔ da ɲɛnama cogo min na an bɛ don Camerounkaw fɛ an b'a dɔn k'a fɔ Cameroun ale lakanabaaw ye wulikajɔ kan ni u tɛ ka da ɲɛnaminimafɛn dɔw kan ɲɛnaminimafɛn min ni ale yɛrɛ valeur n'a a bɛ taa sefa wari miliyari 2 bɔɲɔngo la o tuma ko wulikajɔ bɛ sen na ka se k'a ko tɔ ɲɛdɔn cogo min na bawo ko ni maa min n'a minɛna ni fɛn Egypte Ethiopia Airlines na k'a tun bɛ don de kɔnɔ ni ka kunna Philippines ale jamana kɔni kan nin waati na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen walasa k'a dɔn k'a fɔ a bɔra yɔrɔ min na ani a bɛ taa yɔrɔ min na k'a ko tɔw bɛɛ lajɛlen ko jɛ kosɛbɛ an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ kan bi sɔgɔmada na o la kuma wɛrɛ tun ye ne an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya an ka jamana ka taa se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o sabati an ka jamana bɛ yɛrɛma hɔrɔnya o kaloba kɔnɔ la yarabi Ala kalo yarabi fara ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔna na hakililasigiw la jamana in ɲɛta ni jamana in basigi la Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sababu ye Mali ka bila sababa o minɛ kɔnɔna na